الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. نعم نعم كرم مان محمد مان نعم abla handan benge نعم abla handan karamo go yitli nek Abdoulaye nam professeur ini ñantuma alhamdulillah ko toroti am barka dalay alhamdulillah karamo maan nam hagli man ko ma alaye ko mati soso na la to me ko we kalban jay ko kalban jay nam ko ñoo fo Abdoulaye bo fo ma jo Allah akbar kadaka Abdoulaye tukubanci o la clément de nam ayo do fa ko ma dem mu fo fo we jine mais hakika to wala ko fana kalban jay aw fana tukubanci ay Abdoulaye ba mam ni ba nendo nam ne bana ibana de ko o la clément de aywa o tukubanci ya do fana tukuni amba ko jeni mi ko buru fi we jine ne fi ko ngono o ibana o fana bayi Abdoulaye Broufier ndise Broufier la fo ñeme fiñete ngono o ko ni ciala o fana tsika datli o ye mugo yi Abdoulaye ni ye mugo yo la ibe isimbo sina Allah isimbo sina de akala moto laba o laba o biti isfilen dado kuma la Allah akbar ayo tabarakallah ayo bismillah Abdoulaye nam amma nga auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim nam bi jumai nam bi february kalo tlem ngani woro e samba flani ngani kele sigatolo abla an shira yere la ka antle yere la amin ya rabbi dafo ba ambulo gafo be ambalde min yesor fasuko fasri aywa fasuko fasri ni ye jatere mine sente conseil national de transition yo ale be ina fo député joro ale be ko fa bon chama che fanga ale ni député bloqué comme ça ni Israël voilà wala sa we yerenda territoire collectivité territoriale local kramgo oluka sara asuma kunni ni kadaka local kramgo murkilenu onga bese ko nam kabe ya fadili dela jelen fe nga mun be ni lu be collectivité ko na ko be sara lula ka anu be ni na da yu wele kabe ni wele ka afunina muna local kramgo ka sara ablara abe ka sena suma abe mun no fe conseil supérieur de la magistrature ne we sigidi krenkrene sangosa kiriblon mauka doni ko nyonyi anu ka nyon blasra sankuru karabara bela jelen kuma ya ira ka fo fonko nyonko do ka bara la ni bara damene e ba soro yoro do la ajengenen do yoro do la klenen do o bara be se ka ke bara kuntlina kelenyi tomina ukoko ube olaje ni se ka to bara na nyakuruma wala sa bi na anga sharabun ani ata chamanche na ba bolo fara fenfembe ko baro kanga ke ketumina cour d'appel sabain konnada ubena barake ni o hakilay ko mun jengelen do akono jawani tene ne nya bolontan ko be kalfalemba alenda ani anga jamana anga masake nyoyi ako bolontan kanga ke sabu kamali dem bela jeren farangonka ko tamashen ni ko sana anga dumso yera Cameroon jamana kono Madina ta grana ta wuta anfaya ko Madiya akina kira kirenyi akula bantam se ko de la semona me de ruji ma ko Allah halaisa kunun kunun do odmai anga kubeti la mau uya bo do ko de uya bla maskalo kleta anin kelena min de fonna munu ye surna doni kala ye bere ruji mam goni kele mun fara munu ye surna doni kala ye na fo kuna re aliko ko absega ke yele mabami ndona sharatu ka joro la na fabele mun kera absega ka do kun yamaralindo luke ni kubenge ni ako naso odu mutation odu soro jago ya ube barabla ube tan no robla ni ngore d'accord ko mamun be fere no e bere ruji mam mun ga mausara ko o shiku tekna kan de aywa nga fenfen wulila mulu e ma jara kilen yana ke jowla ka pepli aywa ni ponflana isa ka ponflana ko sugo kala chiyai aywa kala kan ponsaba flana sibre na toy no sini ministry anaka jama bota kurban kalke tabarakallah l'indicateur de renouveau
aba dama na lu kona ale ka documentary na ko afro ko ka terroriste kuma ngoya ko ni anu kuma ngoya na kuma ngoya le abata munu kuma de na fo munu kuma ngoya le abeburu munu nka o yin ni mai ko de kuma kuma ro aywa ni jaterem ne dialogue national inclusive ale yere de ni kuma fo aywa kuma mina class samba fla en tan contrôle on te internet mene premier ministre fene ayeli conseil national de transition kreka oluka nyingalula ka borana le kuma kelini ka fo ni kwanyoni ya kera wajibi ama nga jago yayi ani nga ni kwanyoni ko kadaka surasu musi ku jojo hola yorobe yorola bla ni re ka ko re ni ka ko re Yoruba Yurlanga Jabana Kono, Siro Maulu ni Jadisi ni Kumana, Benakodoka, Fasokoka, Minsika to Luka Moya, Unasiko Kasro, Frigima Dusina, not Gamu Yagale, Akiko, Okanga, Ali Yad Agaliga, and Amadukufa, Koyin Galido Nasura, we Sebu, Lagu, and Koinawa, order from Makuna. Okunga ni ambena son anga sigika kuma kanu na so tukusila akeke anga ni kumunga obone nyede shede abla ni domaine kenemi be yer tola ni mo be ka fruti anga nyinike law ni ma famele mbawi ni olude be nyinike ka dono ni sigika anwi ko male be kelela de ko anga dugukulu ambe baraka yoromina abeka fruti maufe kengena meru fe kumen ena ka ke shiroi ko tenya no ambo de bolukani mi jibana senseni kata la fiala sinan se faso here ako dalje ko mari jokanta ko no de ango fena fo le fix sigmana akodi charni de yebuye jago falimi kera abla mamu yira keneka jado be amane ka jamuni yomu mun ni olu yira jamanda katla kata olu dinga bedere basili ka olu suflu kono do sato ere ka doula se o jawbiya mun ni olu sara ukulu ofne o jabia abla ni te uche mai aka mamu no olu turala ka chama ulu free dinga kono di ufrile dinga kono katla ka gole wuluda akatla ka adatu da o jaw fleni ayoro ni ko ni ngolom boran na de aban siga borala abla ni watina chaba ni bebi ni emponye mo ngodo directeur général DGE ko DGE asraka mali na milliard yeka ka o ka protocole bon mali tere kono trumina krengrela emponye mabay nyema fe asay la jamana kono namfulo milliard yeka min tarati chwe ni ngoma to do nanga ni fama masina min to fole ni ale nobal ayo abla Mariam mun no be to ngana ko mun France kan usona kadusubla hakliye la kata konsila ka adda kunchi ka fin ci ko mun abla mun boy DMSSA ani BHM ko yelenga da ko do kande mun farle ni wonka awfurla ni wonga ko dibidibile chairman bade bala sensi dafsune ka chairman fo ala abla anga jona de mun be ni wolu be ambassade la kankran la Washington uflene kan ulasli kayra ka fo saranin be awye akacha malika soroma ande do bala ko barakalaw be rom nabi abla ko funen gude do fara ga kadime do bala agonya mindi M5 RFP ko ukoni ukongo malimbe ka fo chonche fune aye ko protole munu ke ko damne ni sidanche akela client kabina man mala alatlink ma abulu kono nga akente olu kono abu kono nga akente kono mun be fanga la be funina ko hakrito o yoroma maliki kulubali ministri koro ministri ni shini me shara ko manfa ko demna ko ti karata ako malembe ibulu bolida a joro ni minna da mi bandawi mes conseillers spéciaux nous ma kangani ya krefe kai anake ku ulabla l'indépendant yana bana kuma na godi yenten ako
hier no be hier dugukolo min no fe mi chuchuchula no fe ka a forti ka ke shiro ye ako utenya de sotuba krengela ma fe mami no commune emery shogal ko bala maiga kunu sigili min kera transition la ako fremin tigere no gouvernement bolo ne abolo dara notar one fe kuchen la ko mo be ka America fo akon fora na aketo ko funa ka abe se ka ke sugude la ko te ko amano ko wa aye bi fanfe mbuludani abita ben fula me mako ama o shidantike ayo awa ko nga a fora foto mina ako abeko min chine dukura mogola afo nga akoro minde akoro akodu mogola dikadinga nyalaba dikadinga nyalaba ablay mani informate mamud diko ade jabia akodi ako imam mamud diko ko te gerente ko te ka gerente akangoroa aywa pacte de stabilité sociale jamana dunke ben klima ka fori ko o keke ben ay nimbe dankre maya be la jirenki tasrala wa beke barake na aye tanflay ayo ni o tanfla ni jenkera nay na duna berena abisika ke boda mani budu ayo ablay watina mani gele abe mani kono intention so mo abe kada amma wonya fon ko amma fem mun be ni mo yatita akoto shila o be na maden sigili bulo flada senga anga do ma dula ko ministry ma do ba mun ko ministry tati yu ko ministry mata de ngabe amata mo ko ya bali katan wala madini ablay namu amata ni ko taro tere hawo te mali do jodi ni watina dans quel cas conseil malien des chargeurs comment nani pour de joro no fe nga makene de basro na manya ko nani ba anofe adun bara uteka adun akalata wati sera la du make ko utana chamanche fana utana tane bara yani ko kala klima ayo nile kuma kurma roire o mabo saka asambina ni sabayeni Février Clem Ganishigi, Février Clem Ganishigi, Samba Flan, 1979, 78, Samba Février Clem Ganishigi, Samba Flan, Monikele, Ablay, Cap Sabina ni Saraini, Cheba Sabamunumbe, ni la bande de trois, Chokoro Bagayo, Pissima Dukara, Simandu Karim Dambiri, et autres. Comité militaire de libération nationale ko adoni kama ko jijigino ko aflin o kuma fora dan tkeli kera lincheba linche sabak nyema swa nyenye manin ko balkoina ya bi bale ko odonde Musa Farata odonde Musa Farata ala tinado de d'accord akelo at santa ani duru ni kalulu sise na ledo kama yaba ni sur ni la fosa bele baye ni bolontan ko la na godendo o fretuna auna santa ani duru ni aywa abla na black refe ambi express star express tuna akoli manyamu kabrudo o tunyange nandita ngo kumelo ka foni gonko ka bere beseni ama muruta ngonkama kabrudo nga alani merka wika jo tele la mermi ni Boubacar Keita ni fonko ko asiraka kumbe akumana Allah akbar ministre Lamine Seydou Traoré akumana krenkren la bama express de bama ko kono bi ako me taji malila ko ma kana mirika fo dalatna wanzando ko suko tede ko taji be anga dugu jukoro wa siga fufu itara abe boli de makon Allah akbar mali tulumba kunche mali kumana ko ikado ko mali chamanche fanga akaye alicha ay gusilike de magistrat no anga kiriblo chep ne ani binani o chaman jo rufa yele mara Allah akbar o yejela million kemenani o fenetara tishwe ali mo teta to dola sisip ani snake ko nen nimbani wonala
ko gibile ne ba an kun kan an bɛ taa baara bila la ni kuda ye ta tuma t'a la fo an ka laɲiniw kɛ sabati ala ye kunnafoni ye nin teliman yɛrɛ la an b'a kun jɛma kun cɛ ne nin karamɔgɔ Madu n taa ne ye Bankoni bisimila commune 1 na Bankoni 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 ka wuli sɔgɔma fɔlɔ i y'a fɔ e ye nin fɔ min kɛ wulila k'u sigi Bankoni ko kuma bɛ yan bi ale ye quartier belebeleba ye ale ye quartier belebeleba ale ye quartier mun quartier b'a la o ye kelen ye Bankoni dɔrɔn de ye quartier 5,000 t'a la Bankoni fana de ye quartier a ka dumuni fo million a bɛ boli ni taara da la fo million kosɛbɛ jama mun b'a la fana a ka ca ni Bamako yɔrɔ bɛɛ caman ye hali Ɲamakɔrɔ Ɲamakɔrɔ ani fɛn Jikɔrɔni ani Bankoni et puis Bankoni fana ale sigira ten dɔrɔn fɔlɔ ayiwa c'est un quartier spontané a daminɛtɔ ale tun bɛ Bamakɔ kɔfɛ yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ t'o dɔn donc mɔgɔw nana sigi yɔrɔma dɔɔni Bankoni mais Bankoni sisan an bɛ yɔrɔ min na ko Bankoni yɛrɛ bamanankan na ko petit marigot tubabukan na ko fitini ko de tun don i y'a faamu ko fitini de tun don donc mɔgɔw nana ko kɔfɛ la k'u ka chasse kɛ k'u ka sɛnɛw kɛ donc degun yɛrɛ o cogo la ayiwa maintenant Bankoni ne m'a fɔ ko de bɛ yan Bankoni salebugu tɔgɔ y'a sɔrɔ o ko de la ko jɛgɛ de tun b'a la u b'a fɔ ma salen salen caman de tun b'o yɔrɔ la o de ma ko Bankoni Salenbugu Bankoni Salenbugu ale jɔra en 1913 Jinɛ Masa Kone de fɛ ale de ye sigira Allahu Akbar maintenant n'aw ye bɔra fɛlɛ an bɛ taa Bankoni Filabugu fila de y'o sigi filaw en 1924 Bugari Jalo ale de y'a sigi baa ye tabarikala di fila de b'u mara Sori Jalo ale de bɛ dugutigiya la Bankoni Zɛrɛkɛnɛ bugu Zɛrɛkɛ o ye yiri ye Zɛgɛnɛ yiri o yiri tun bɛ yen o de y'a tɔgɔ di quartier ma o quartier jɔra en 1928 ale ye mun y'a jɔ o ye Mamɛ Jara ye n'an bɔra an bɛ taa Layibugu Bankoni Layibugu hameau fondé en 1930 par Layi Sidibe Layi cultivateur venu de Buguni Allahu Akbar min bɛ ɲɛmaaya la bi o ye Cɛmɔgɔ Sidibe ye n'an bɔra an bɛ taa Bankoni plateau bisimila o bɛ kulu sanfɛ ayiwa Bankoni plateau ale jɔra en 1960 par Bekayi Ɲare Yaya Ɲare Umar Kulubali u ka ɲɛmaaya bi o ye Sidi Ɲare ye fɔlɔ ɲima fɔlɔ o ye Bekayi kɔrɔkɛ ye maintenant an bɛ taa Bankoni Janginɛbugu Janginɛ Tarawele de ye sigira yɔrɔ la fɔlɔ donc ale tɔgɔ de dira sɔgɔma en 1970 Janginɛ Tarawele ale de maa fɔlɔ min sigira o yɔrɔ la o bɛ ko Janginɛbugu a tɔgɔ sɔrɔ o de fɛ a laban o ye mun ye Bankoni Razel kɔrɔfinna tun bɛ lotise waati min na Razel ye sous-société ye u taar'u ka machine da yɔrɔ min na ka baara kɛ Bankoni Razel o ye tɔgɔ di o ma Bankoni Razel n b'a fɔ ko de fɔ ye Bankoni i nana Bankoni Surakabugu kɔ dɛ o bɛ yen Surakaw bɛ yen Surakabuguni o nana kɔfɛ voilà Surakaw de sigilen don Surakaw de cayara yen mɔgɔw taara Surakaw de sɔrɔ yen a bisimila ayiwa n b'a fɔ ko de fɔ tabarikala dunbiya an bɛ Bankoni kaw fɔ u b'a mɛn kanbɛ